Dunuya seleke naani ka maramafɛnjugu yelema o sɔrɔyɔrɔ ale ɲɛmɔgɔ bɛ kan ka taga bɔ Zaporizhia ni a bɛ danbɔ ni Russie ani Ukraine ka mankan o fanfɛla la. Irak Shiyutiw ka ɲɛmɔgɔba Moqtada al-Sadr ko ale bɛ n'i senbɔ politiki la ka sababuya kɛ gɛrɛntɛ min donna politiki ko la a ka jamana kɔnɔna la. Pakistan mɔgɔ min sara jinson la a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye k'a daminɛ juin kalo la ni laseli kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Jamana ka wagati yɛlɛma minisiri ko ni ɲɔgɔnna kɛra kasaraba de ye. Ameriki jamana NASA u bɛ fɛ ka Artemis 1 mun bila ka taga kalo la bɔra a ma min a tun kan ka kɛ Cape Canaveral Floride mara la ka sababuya kɛ hydrogène ni ale kɔni o ko yira ka bɔ mansin fɛ ko tagali bɛ sɔn ka kɛ septembre kalo tile 2. Colombie a bɛ mɔgɔ 16 bɔ minnu kɔni farala ɲɔgɔn kan u ka Bogota Philharmonic Orchestra ni o y'u ka folisen ye yaasa ka se ka ɲɛnajɛ kɛ mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ.